Ni bana na nakanga ke tukum. Ne te taro shine be sigi ka karamo ko na. Na amin kuma. Ngere ilangi nga. Karamo ere taram. Abura kapta chilagan. Kon. Ha. Ko. Ina ko ga chori sa. Cheni yɛrɛ ni ko kelen no kan dabali ban tafo ni ne moloto ye ni bina ɲɛfɔ sufi ɲɛna cogo di teriya ye cɛ mɛ est ce que sufi yɛrɛ bina danne la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko wari in tunna de o de bɛ k'an jɔrɔ barisa hali ni ye nin fɔ ne yɛrɛ ɲɛna tiɲɛ no teriya ye mɛ n dusukun bɛ kami fɔlɔ Ne tarawele de ya. sufi bina taa kaso la min na ko min nɔfɛ n'a wari tɛ sufi yɛrɛ bolo k'a sara dɔrɔn o y'a kelen problème fana ye. Njadigi. Ayi sumi ça te va cogo la. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. Ne tɛmɛ tɔrɔ n bɛ ka t'e fɛ ɲɛ b'i la kelenna kuma la. Tiɲɛ wallahi. A ka di kɔni. A ka di baasi tɛ na. Ayi baasi kɔni b'i la. E bɛ ka kelenna kuma k'i yɛrɛ ma. Ne yɛrɛ bolo i bɛ téléphone ci de la o. Sumi. Mun kɛra i la? Ko ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa e yɛrɛ fɛ yen bi wallahi. An ɲɔgɔn bɛɛ mun kɛra i la? Sumi hɔrɔn malotɔ dɔ bi dɛ. Ayi k'i malo. Nka maa dɔw tɛ kɛ jeli ɲɛna. Ayi kɔni tɛ malo anw ɲɛna fiyewu. Mais mun doni yɛrɛ de b'e kan ne tɛ ka foyi faamu i la bi. Sumi. N bɛna kuma dɔ lakale. N b'a dɔn fana a ɲɛnabɔli bɛnnen don e la. Baasi tɛ n tulo b'i la. Barisa e y'an ka jeli ye. Awɔ. A ko bɛ ne ni Sufi de ni ɲɔgɔn cɛla la. I b'a dɔn a bɛ wagatinin bɔ. Awɔ. Sufi y'a ka client dɔ ka wari di ne ma ko n k'a mara Ala kama. Barisa ko n'a tora a bolo k'a bolo bɛ s'a ma. Awɔ. Barisa olu ka bolola baara ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ. N'i y'a ye. Donc olu bɛ dɔ ka avance kɛ ka dɔ ta dafa. Donc ko ne ka se ka wari minɛ ka wari mara bolo. I n'ale mago ka jɔ a la. Awɔ. Sumi. I b'a dɔn ko Sufi mago sera wari ma. Sisan ne nana wari ɲini n fɛ yen ni wari bila yɔrɔ min na ka dɛsɛ ne ma wari. Ayi. Yɔrɔ kɔni i b'a dɔn kɔni fɛn min ka gɛlɛn hɔrɔn yɛrɛ ma o ye maloya ye. Wallahi o ye malo ye. Nka ko mana kalaya togo togo a ti bali suma la. Bari an ka bamananw b'a fɔ ko ni jikalan sigila tasuma kan n'a wulila togo togo n'a jigila ka sigi ka waati kɛ a bɛ suma. A bɛ suma nɔ la. Donc o la an bɛ jɛ an bɛ nin ko dilan nin ye soko ye nin tɛ se ka wɔyiba. Solo ye e dɔ ye n'o y'an ka Sufi n'ale bɛ fauteuil dilan kɛ. I dɔ don i denmisɛnnin teri don i maakɔrɔ teri don. Ale ni e ka ko bɛɛ ye kelen ye. O de bɛ ka ne yɛrɛ jɔrɔ. Aw tɛ jɔrɔ. Ni danaya bolo ni teri. Non a tɛ foyi bɔ i n'a cɛ. Mais min f'i ɲɛna an bɛ taa an b'a ko ɲɛf'a ɲɛna a dalen don e la e tɛ kalabanci ye i ni kalabanci ma jɛ i tɛ namaratɔ ye i tɛ zon ye depuis m'aw bila sigi la koyi. Jogo bɛɛ bɛ se ka da e la fo o. An bɛ taa an bɛ kuma bonya d'a kan mais e y'i ka dudenw sɛgɛsɛgɛ wa? N y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ. Wallahi ɲɛ yɛrɛ de ma sɔrɔ wariko in na. Tarawele e ka du in wagati lama ka kalan dɛ. A ka kalan n yɛrɛ b'a dɔn mais wallahi n ye n se kɛ. N ye n se kɛ yɛrɛ de. Ni solo ni wulu kɛra ɲɔgɔn kan a ɲɛnabɔ b'a ye Ala ye dɛ. Wallahi. E ka du in kɔni ka kalan mais an bɛ taa an bɛ kuma ɲɛf'a ye mais o bɛɛ n'a ta an bɛ recherche kɛ. Ayi n bɛ t'o dabila o n tɛ se k'o dabila yɛrɛ. Mais e sigi t'a la jɛ ka fanga mɔgɔw dɔw bila ka na bagabagali kɛ du kɔnɔ dɔɔni. O la i k'o kuma in fana ye tiɲɛ ye. Pour que n'a sɔrɔ a bɛ du kɔnɔ dɔ siranko jugu bɛ se ka bɔ n'a ye. N y'a faamu Sumi. Donc i k'o hakilina in fana ka ɲi. Nka i ka taa kuma Sufi fɛ. Ayi ne kɔni bɛ kuma fɛ. Voilà ne tɛ fɛ ka kɛnɛ ɲɛna. Ka di ne yɛrɛ ka taa sisan. Baasi foyi t'a la ne bɛ taa sisan ne yɛrɛ tun bɛ ka t'i fɛ yen mais ne nan'e sɔrɔ sira la kaban ciw donna ciw kɔnɔ donc ne bɛ t'e ta in ɲɛɲini fɔlɔ don yɛrɛ an bɛ ne ta kuma kɛ n'Ala sɔnna an b'a kɛ to la an b'a. Ala ka to Sumi ka se ka taa kuma fɛ Sufi k'a faamuya. N b'a dɔn kɔni ni jeli kɔni kumana a fɛ a kan ka jeli kan. N'o tɛ ne kɔni t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛna taa ɲɛ waga Sufi ɲɛ la cogoya min na ko ne bɛ taa nin lakale. Jɔn ka segin so.
ala bien kala ina senale bien kala ka o te yabada warin sera yoromi wallahi warin sera yoromi na sera sisa masura te jengono ne kon tara wari ke kan mago nye ne mago ka nye dro sina asina blengise abe bantola de fleni sabula soma ke mana fado Aisha la saka ye nyama ka siri akaye nyama to manake o ya ko be bani wallahi ala e karamu ko ma foye folo itegi to ko waga ko Aisha fado to do Aisha la wallahi fado to do Aisha la mugo lankulun ata gen karamo ma nangan kuma ke neti wuli ka boy Mramso. e ma faka ko ta chila kana Wote nto. Waire o ta le alta ana to reflen abeno ali neye na manda hivi folo. ayi Tellement ni na ega kuma ga ba ako kale ba reti swamo karamo agata ane ne magobelo agata na isigi mina kuma do fi ayi mramso ki isigi Ai wari ya. ayi isigi Amna mun fonena. eki isigi ba ne bina nya fi mramso isigi granta ga isigi karamo ko kanana enerve sa Indi ma ke tu ne enerve te goy. abi Ne to malole buga yalaw. imam malusa Wallahi ne malole ne ga yalaw. wallahi imam malu karamo ko ne ko ni recharge ke Aisha fani ko domna ebe war dale ma danna ka kera ka soro kan usigile na kadala ko son sira kan una na munumunu ya karamo wa wera te prevu bere Aisha ko ale la nyinga ko domna ena ale tara docteur sura ko mo ko shikute dugona kale ko la ka to da kora ko la sigile na ko kan bora ka dala ko na la chika ta bitigila ko la ko tana Aisha ko ne kana ba ka da kora ka ko ga teme ko ta ale ka tesa bitigila mumba yirela ka fo ko la tara tesa nyon ga la na ko kan ma donga warinta Wo wari yere lachira bitigila domina. Ana ontra do sura domina begara donki. Wari dira o dom fenedi. Ne ni fam. Ne yɛrɛ hakili b'a la an sigilen yan nɔ an bɛ ka wariko in kuma kɛ ka mun tɛmɛna k'ale bɛ taa ko filanan na k'ale bɛ taa ka fɛn dɔ nɔfɛ n ye nin faamu ne tun ye mun f'i ɲɛna n m'a fɔ n k'i ɲɛ yɛlɛ don min sera o tuma na i ɲɛ yɛlɛ don sera sini e ɲɛ bɛ yɛlɛ awɔ o kɔni nin tɛ baasi ye o dɔrɔn de y'a solution ye min ka di n ye awɔ a b'a fɔ kanku ye a y'a fɔ madinɛ ɲɛna awɔ sini sɔgɔmada joona fɛ awɔ réunion bɛ n ka du kɔnɔ basi foyi t'a la ne yɛrɛ b'a fɔ kanwu ye ne b'a fɔ dina ye sini kɔni an bɛ erreur kɛ du nin kɔnɔ wari ni tabaga bɛ dɔn ne ma fiɲɛ na ko karamɔgɔ b'a dɔn k'i m'a ta wallahi i jigila tigɛ i tɛ zon ye i b'i nakun dɔ du nin kɔnɔ i nana i ka furu de kama i ka cɛlasigi kɛ wallahi Na fam. i yɛrɛ fari fagalen amina a bɛ ɲɔ ne bɛ wuli sisan ne bɛ taa ci ɲɛfɔ kanwu ɲɛna ko karamɔgɔ ko sini ko erreur bɛ yen a ye wari in bila yɔrɔ min a b'a labɔ de ka n'i fari faga foyi Awo nya fam. Kangu. ayira dogoli Bon ne mago de b'i la. e mago ne na Awɔ. Dina dun. tanausa ne be yan Hakɛ to yan nɔ. tanausa Kan jumɛn bɛ yen nɔ? kan foyi tɛ Baasi tɛ. I fari kun ye ne ci ni bamuso ma. Komi a ma sɔn ka ne lamɛn. I b'a fɔ a ye. awɔ Ko karamɔgɔ ko sini sɔgɔma. Ko erreur bɛ yen nɔ. erion Awɔ. awɔ m'a fɔ ne tanausa Awɔ. ma tɛ so kɔnɔ de nɛgɛ ko ne fana cilen don e ma de Ne ma dɔn i ka fini ɲi minɛ. Wallahi ne y'a f'i ɲɛna o. I kan ka to k'i don fini kɛ ninnu de. N'i ye minɛ cogo min ne b'a dɔn a wallahi i tɛ pantalon ninnu don. I bɛna pantalon don sa cɛmisɛnnin i yɛrɛ dɔgɔnin jugujugu b'i ye carré kɔnɔ k'u kungo ta ka f'i ye ka sɔrɔ i ka kɔrɔ n'u ye. O ye U tiɲɛ. y'a minɛ i ka fini don cogo de fɛ. Limaniya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni mais m'a dabila dɛ. Alhamdulilayi o ye Ala tanu ye. Ala k'o kɛ.
An ka laɲini o de hali bi Ala k'an sabati internet in bila nɔ parce que anw fɛ problème dɔ bɛ yen sisan n'i taara kanku kariyalen don ka wari suɲɛni ta karamɔgɔ de y'a ka wari di Ayisa ma ko Ayisa ka wari in mara dɛ wari in ye fo 70.000 de wari in suɲɛna wari in bɛ ta anw si tun tɛ du kɔnɔ a kɛra ka sɔrɔ kanku de bɛ wa an yɛrɛ y'a sɛgɛsɛgɛ ni kanku tɛ kɔni a bɛ bali ne la ne kɔni sigalen don kanku na kanku bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma a b'a fɔ ko kanku ma wari in ta a y'a ɲɛɲini kɔni ne kɔni b'a dɔn ni e taara anw fɛ a b'a fɔ k'e de donna Ayisa ka so kɔnɔ ka wari in ta ni man d'a ye ka kɔrɔ min bila yan awɔ ne bila yan nɔ k'an bɛn n'i taara dɔrɔn n'a ko tɔ kɛra cogo min b'a ɲɛf'i k'an bɛn kana ɲina ka kisɛ di yan dɛ awɔ An sɔgɔma. Kanku Somɔgɔw bɛ di? tɔɔrɔ tɛ Baasi t'i la wa? baasi foyi tɛ Karamɔgɔ dun? ka soli ka don ka taa Walayi. o ka di kɔni Komi Kuyate ma si so, n nana ɲininkali de kɛ n'a sɔrɔ a sira yan. a ma se yan Kana nin fɔ sa. e cɛ ka taa si a kun fɛ cɛ ka si a kun fɛ Walahi. walayi y'o kolokolo o la kolokolo Ami mɔgɔ cɛ bɛ se ka taa si a kun fɛ cogo di han Ne t'a dɔn mun bɔ yen nɔ n'a taara si o. o ye yɛrɛ nɔ ye o tuma ne y'a solution mun fɛ e m'o kɛ yan Kanku, e ye mun fɔ ne ɲɛna ne t'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. mun na Ne fɛ k'o ye solution ɲuman ye o tɛ solution ɲuman ye dɛ ne tun bɛ fɛ ka Kuyate minɛ cogo min a ma sɔn ka minɛ ten dɛ o don ne ko Kuyate ma ko n b'a bile fɔlɔ dɛ Kuyate ye ne ci ne ma da la ne b'a dafa tuguni ne Kanku. fɛn min ne tigɛr'e la walayi Ami ni ne ko ma tigɛ la fɛn min y'a nkalon tigɛ e ni Ala n'a kira cɛ jeliba yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye Kuyate yelen yɛrɛ tɛ mɔgɔ fa o bɛ se k'e belebeleba jamujan bugɔ k'e ko k'e b'o bilen fɛn min bilen yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ Ne cɛ de don hali n'i cɛ don Kanku mɔgɔw cɛw tɛ kelen ye koyi karamɔgɔ sɔnna min ma e bolo Kuyate ma sɔn o ma ne bolo abada karamɔgɔ sɔnna min ma ne bolo Kuyate ma sɔn o ma e bolo o kuma ye nkalon de ye koyi i b'a dɔn cɛ bɛ n'i minɛ cogo de don wa walayi ni Kuyate y'a k'i la i ka tafe i ka misɔrɔ foni i k'i cɛsiri n'a nana a nana a kɛ tan Kuyate e ni ne de don a bila ɲɛ kan walahi ne tɛ se k'a kɛ e tɛ se k'a kɛ tɛ se n bɛ n cɛ bugɔ cogo di walayi ne yɛrɛ solution ko t'e ta la dɔrɔn ne bɛ Kuyate bilen Kuyate ye ne gosi ne y'o ci o la ne ka furu bɛ ban e tɛ dondala mɔgɔ ye ɲama i ka taa awɔ e ka taa ni karamɔgɔ nana i ka n ka foli fɔ a ma so yɛrɛ ma taa Ala ka tile nɔgɔya walayi b'i si ka jugu sagoya in na awɔ tɛ baasi ye e ni Ala n'a kira cɛ nin cɛ fitinin o ka dangari e la Kanku karamɔgɔ ye mun minɛ e bolo ne cɛ ne ni karamɔgɔ ta bɔ i da kɔnɔ o t'i dala kuma ye mɔgɔ molobali cɛ n b'a fɔ komu n b'a fɔ miiri n bɛ taa ni minɛ ka taa futa nin na walayi mais a falen don dɛ fugari dɔrɔn de don sinon ni nin y'a jɔ a jɔyɔrɔ la est-ce que ne bɛ se nin na madala nin falen don cogo min ta a ma nɔgɔn dɛ walayi ala walayi ninnu ka erreur ko in fɛn min ni ninnu mana ne bɛ taa n da wa ni ne dun y'an da ka sunɔgɔ mɔgɔ si tɛ se ka na ne lawuli ko erreur dama yɛrɛ ye jugu sago ko erreur Kanku i sigilen don Titiga b'i da kɔnɔ mun b'e la Ayisa e ma karamɔgɔ wele a wari min tɛna ye yɛrɛ k'an ci yan e b'a dɔn ni wariko kuma yɛrɛ don wa wari don sa wariko kuma yɛrɛ don ne ko ne tigɛ bɛ n da kɔrɔ a bɛ de da kɔrɔ o tɛmɛra sa karamɔgɔ yɛrɛ natɔ filɛ an ce se karamɔgɔ baasi tɛ baasi foyi tɛ bani sɔgɔma ma ni sɔgɔma Ala ka tile yɛrɛ Amin. Ala ka garijɛgɛw fɔ e kun ko k'i mago b'an na n y'a wele awɔ dɔ wɛrɛ tɛ awɔ wariko in de don n'i y'a ye n y'aw lasigi ka kɛ kuma lasigi ye awɔ n bɛ fɛ ko in ka to sutura la o ye tiɲɛ barisa ni nin kuma bɔra kɛnɛ ma o ye an bɔlen n'an yɛrɛ o ye tiɲɛ o kama n y'aw lasigi bi a ka dɔ fɔ n ɲɛna wariko in na n bɛ se ka min faamuya awɔ n'a fɔra ko wari bɛ se ka suɲɛ nin so kɔnɔ yan nɔ cogo di a ma nɔgɔn kɛnɛma mɔgɔ ka bɔ fo kɛnɛma ka na so kɔnɔ ka wari ta ka taa n'a ye a tiɲɛ na o ye dabalibanko ye yɔrɔ bɛ mɔgɔ dabali ban dɛ awɔ o kama bi n y'aw lasigi a k'a fɔ n ɲɛna n ka wari bɛ maa min bolo i wari o bɛ se ka manamana tunu tantɔ cogo di a kɔni ma nɔgɔn Ayisa ne ko wariko in bɛ cogo di wa ne y'a f'i ye cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan
ye wari ne ma tuguna ne y'a bila so kɔnɔna na ne taara kɔɲɔyɔrɔ ne nana ne ye wari ɲini ka sɛgɛn ne ma wari ne yɛrɛ n buramuso filɛ nin ale ye n seere ne nana ne ye kuma sara la n bɛ ka wari ɲini ka wari an ye sokɔnɔna bɛɛ don ɲɔgɔn na bɛɛ donna ɲɔgɔn na armoire sanfɛla kɔnɔnaw finiw an y'a bɛɛ wuguba wari ma an y'a dogo Pai, ne yɛrɛ de kun bɛ ka ne tungu de ɲini ni ne ye n ka baara kɛ ni tungu in na ayi ne ka baara bɛ jaabi siga foyi t'a la Aisha kɔni n bɛ kabako de da Aisha kan bi fo a yɛrɛ k'a dɔn ko fɛn min bɛ yen nɔngɔwulu ani sumakawulu gɛrɛndɛ yiri ani sɔnga yiri kulukunbɛ ani fuga kunbɛ o kuma fisa nɔngɔwulu ani sumakawulu gɛrɛndɛ yiri ani sɔnga yiri kulukunbɛ ani fuga kunbɛ Aisha ka fabilen ŋɛɲɛ wuli Aisha la sisan ka fabilen ŋɛɲɛ wuli Aisha la Aisha kana se ka sigi a kana se ka jɔ a kana se ka da ne b'a dɔn est-ce que a tɛ tɛmɛ ne kan o Aisha n bɛ ko da e kan fo ka t'e kɛ min ye e t'o lakale maa ye kankun wulila ka se ne ma ne ko a ma n k'a ka nturafin di ne nana n'o nturafin k'o faga k'o di aw ma o kuma fisa pour que fa bɛ se ka don Aisha la cogo min na o kuma fisa bi ne wulila tuguni ka na ni mun ye ka na ni worobilen kelen worojɛ kelen ka n'o ta k'o di aw ma bi fabilen de ka wuli Aisha la bi ne k'o ye mɛnɛ ne mago de b'o la n'i y'a sɔrɔ aw fɛ ko ma kɔrɔbɔ n'i y'a sɔrɔ aw su ma kɔrɔbɔ n'i y'a sɔrɔ aw tile ma kɔrɔbɔ nɔngɔwulu ani sumakawulu gɛrɛndɛ yiri ani sɔnga yiri mais wari di e bɛ ka ɲininkali ka ti yafa ka fɔ buramuso de ko ko ne k'a fi ɲɛna ko min bɛ nɔ n y'a faamu kanku ne kulo b'i la wariko bɛ cogo di de kanku e y'a bila ne de ka so kɔnɔ yan n'i ye bɛna ne ɲininka wariko la o b'a sɔrɔ e ye wari bila ne ka so kɔnɔ i dalen don Aisha de la i taara wari kalifa Aisha la wari tun na ne ka mun de b'a la sisan ne ye wari bila e fɛ yen ne ma wari bila e fɛ yen kanku o tɛ wari bali ka tunu Aisha fɛ yen nɔ karamɔgɔ aw kɔni bɛ ka maa kɛ zo ye jamana sa maa b'o suɲɛ cogo di i t'i da de ye n turu ka se yɛrɛ ma i t'i da de ye n turu ka se yɛrɛ ma e denmisɛnnin tɔ e bɛ se k'i da don an ka kuma la cogo di a y'a tiɲɛ ne fɔ i komi dɛmɛbaga tɛ ne na du in kɔnɔ n ya den mun kalo 9 kɛ a bɛ n dɛmɛ so tɛ pa k'a den ka mun ma awɔ so tɛ pa a den ka mun ma dɛ e ko cogo di a ka ɲi ten kanku i bɛ tiɲɛ dɔn wari in b'e de bolo e m'a fɔ k'a bɛ ne bolo wa e y'a ne ɲɛ e ɲɛ y'a ne ye k'a ta e m'a fɔ k'a bɛ ne bolo wa a bɛ n bolo i komi a ko kɛra ten tɔ e ma mɔgɔ ye ka fɛn ta i bɛ se k'a fɔ k'a b'a bolo cogo di depuis Ala ka ne da ne ma deli ka suɲɛni kɛ ne min ye k'a ta dɛ mais Aisha de ɲɛ ye k'a ta ayi a tɔ kɛra subaga ye sɔn wallahi a tɔ kɛra subaga ye o tuma Aisha tɛ da bɔ kuma nin na dɛ ne ye muso ye tigɛ ka da ne den kan o tuma Aisha ne ye suya de la ne ka taa wari ta mɔgɔ min ɲɛ ma wallahi ne y'a fɔ ko suya bɛ Aisha la Aisha taara o nkalon tigɛ ka da k'ale ne ye ko ka wari ta Aisha wuli ka taa ji soli ka na di kanku ma wuli ka taa ji soli a bɛ na ji a bɛ na d'i ma e b'a min sogo a ijo Aisha ɲɛ yɛlɛla ne ma i tɛ ji minɛ da ma ji minɛ kɛ kanku e de ye wari in ta ou bien e ma wari in ta i tɛ cɛ fa suma jɛmɔlɔ i ye baara jugu caman kɛ sa dɛ an ye dɔɔni d'i ma awɔ k'i k'a kɛ ka ɲɛni de kɛ nka i m'a layiru timɛ dɛ e bɛ ka muso min dabali min ye a ka juguman ma se mɔgɔ si ma
Amina doni minela. Ah. Wala kila k'i fa. Mi deli. Magoto. Magoto sa. Ibi ka hora ye wa. Mi ka hora ye. Ibi bi ko fe barakata bɛɛ cɛ kan. Nyame. Bon ina baraka muso min kama. I b'a segi. Ma segi. Bara jugu kɛbaga yɛrɛ ma. Ma segi. N'o tɛ. I mɛnnen ba ye i k'i ka so sɔrɔ yen. Mi deli magoto. I sɔnna wa. Baraji sigi a kɛbaga ma. Ma segi a kɛbaga ma. O de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ ma segi. Kilebi jinɛ, kɔrɔlɔ jinɛ, worodugu jinɛ. A ye fabilen to kankun na sisan. Bɛɛ k'a ye sisan. Nyala sigi. Ne basa tugu ne b'a kɛ cogo di layi sigi da kɔrɔ min na mɛ tan kamu sɔrɔ tuguni Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a blog pour nous, c'est ça. Ils ont un effort à la famille. Donc, cinéma, allez nous fantasmer, ni à la sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au jour follow, on va dans l'épisode 1. J'espère que nous allons faire l'instant. Donc, on va faire, ni mon robin, mon robana, car la ligue d'ama, ou qui a gagné la tafoyana, et bien, vous voulez un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro, avant, vous voulez ni mon robin faire un produit, bon, un film. Merci beaucoup. Ciao, ciao.